Balimaw anya kuma très urgent. Balimaw ko Burkina Faso ye terrain kungolo nani de soro ko 7 milliards. Mali ye milliard tan ani shegin de don terrain kungolo la ali chini amana. Mais Burkina Faso ka milliard wolon vla de don terrain kungolo la benana a befenge fleni. Maliens ñu de fo na mbeka kuma au fait bi mercredi 18 février 2026. Aw nanga janga ñor la jefolo. 4 nouvelles locomotives de type GL30 ont été présentées au public et mises en circulation ce 16 février. Leur acquisition répond au besoin de dynamiser le corridor économique et moderniser le secteur du transport ferroviaire au Burkina. Un investissement qui a coûté environ 7 milliards de francs CFA. On en parle avec Drissa Traoré et Mouni Baro. Sitaraï poursuit la modernisation progressive de son parc roulant. Mikhaïlou Sidibé, ministre de la Construction de la Patrie et conducteur des trains d'un jour, lance ici officiellement la mise en circulation de 4 locomotives flambant neuves. Ces nouvelles machines de dernière génération sont dotées de systèmes de commande informatisés, de dispositifs de diagnostic embarqués et d'équipements de sécurité avancés pour la relance du transport ferroviaire. Selon le directeur général de Sitaraï et les partenaires de la société, ces locomotives d'une puissance d'environ 3000 chevaux pouvant transporter 1500 tonnes brutes répondent ainsi à la modernisation et à la pérennisation de l'outil ferroviaire au service des économies et des populations des deux pays frères, la Côte d'Ivoire et le Burkina Faso. Nous sommes le lien ombilical, comme le disait le ministre, entre les deux peuples. Bon, Bela Djelé ça. Côte d'Ivoire, ani Burkina Faso, tché, ouye araïsra. Mali ni Sénégal, Mali desra kouke. Malien beka taoka danyakoro. Burkina capitaine flekandeke. Capitaine ye bobo julaso ka bobo julaso ka taga Ouagadougou. Kilométre keme saba aniko au fleur au beninga klaula sisa. Capitaine me moun fo abo deke. Anta flene anga waru beka shwendi. Kuma were te ko waru shwena iba me kuma be milliard ke do shwena mugoti. Ko me fo teke Mali kono. Abeka taoka la je Mali e milliard Burkina milliard wolon vlade do terrain kungolo nanina. Mali ko kale mo be terrain kungolo flala. Ko milliard tan ani shegi ou be tan woro de o de dira fengama Assimi Goïta tantima aya ere kuma kana me Malion. Nous avons effectué une mission en Russie où le Mali a signé un mémorandum d'entente avec une société STM russe qui doit nous livrer 3 nouvelles locomotives, cette fois-ci standard. Et l'équipe de russe doit être là pour faire l'étude de la voie entre Bamako et Kaï en standard, en plus de la voie métrique. Donc nous allons disposer de la voie métrique et ensuite de la voie standard avec l'acquisition de 3 nouvelles locomotives. Hein? Aïe comment de fo wallahi aïe comment de fo anga nyor la jefolo ma oye la ko ni fan do akoro abela jele ni samno donc abela jele aïsan nte ko dugulende ale olube ka olu Mali a ta commandé depuis 2023 fo bi siraw kay siraw waru de beka chouin Mali gouvernement na atakala tuguni atala galombaro teke Bamako kubena terrain métro ke Bamako fana quartier ou ñogon ci fana tuguni o fana ma ñana bo ali sidango fana la mais la même société nous envisageons la réalisation de 2 lignes de tramway à l'intérieur du district de Bamako, c'est-à-dire une première ligne qui va quitter de Mourbabou jusqu'à Kanadjigila, ensuite une deuxième ligne qui va quitter Salangoroba jusqu'à Kati. Donc avec ces 2 premières lignes, je crois que la mobilité à l'intérieur de Bamako va être améliorée. Voilà. Ashimake. Ça dépend de la agnate fin de la kayake quoi. Donc il bolo jo koni muso ni même mune na passé Assimi somo ko du. Bona to Mali c'est ka avancer quoi. Ni ane ba fo en tant qu'Assimi be Mali te avancer ni korani cha Assimi c'est ka Mali avancer. Mogo be na fanga ta ka ke entourage ko ya tiki abe échec ke Mali kono. O kunga leçon di Assimi ma be kunga ni ke fo Assimi ni Assimi tanti di Assimi benga muso di do e ma amaso nga bui aye ka kaikaw aye kaisra la jedro kaisra aye la je ni muso nge milliard tan ani shegi wanto tan woro aya bedu ko traitement soro
avocat beta terrain avocat be métro terrain ke Bamako quartier ñogo ci fana ma régler capitaine Ibrahim Traoré flaka terrain bla Côte d'Ivoire ni Burkina ci Bamako quartier dro ale desara ko ke ali Bamako quartier hali ka sara ñuma boka goudron ñuma da décelé me ko ke waru dira ma ya bedu anga janga ni vocal fana me abena do mumbe sena mali ko ina nunte fo la tieni ko Burkina da terrain ko nani tat locomotive terrain ko nani Tunde ala ala terrain ko nani milliard wolonga 7 milliards pour obtenir 4 locomotives flamand neuf. voilà ako Burkina terrain ko nani sa milliard wolonga kono muso kura de nani kono muso kura flamand neuf kura no ko abora jinde kono milliard wolonga milliard ta ani woro de do anga terrain korola kay terrain ni yo fo quitter Madina fe ni yo fo quitter Mali transition fe on est 16 milliards de dos on a traîné 16 milliards Burkina 7 milliards de dos pour avoir 4 locomotives flamand neuf. C'est pas la peine wallahi milliard wolonvla train kungolo nani milliard wolonvla 7 milliards train kungolo kwa de nani on est milliard tan woro de ko kakai train wuli kala ka da disika madina ma démissionné madina ma contrandé ke malionné madina ma nyiringa ni o kuma fo kitazini fait ni o kuma fo kiti Mali fait daji le boîte kuma be flane malien kuma be flo nyankoro asimi te ka malla tanya fe aya sumogo de bla fambe ayere wolulu benge milliard bishing odo chouin CMDT la nango d'Amérique soroka bulika da Amerikia ale asimi to aje capitaine be barad law depuis capitaine nana amado faraka garadika o kelinge asimi do faraka garadika capitaine ma fen faraka saraka asimi do faraka saraka sadi nunu nana dunne kama nunu na jamana jo kama kwa kuma bamananga ni fole flo nyana General Chani flene ay doba ka budget la General Chani baka General Sarabita asimi ko de muso nyuman wari aki dia bolmi bobara chien tebe mais ala ta nyabulu mogo de sara misri dawla ko Mali ka changement e kanota ko ta ko diga sunguru ma batulu nyang sunguru banunuma Mali wara bebe ka doni muso indela de batulu nyang anyata photo la batulu nyang couleur yere reflète tanto anyata fine ko charbon depuis asime batulu nyang sunguru tege damna droit batulu nyang jere ba foko tubabu anyata je tukunna Mali na folo be ka do sunguru bawde la asime ni batulu nyang keleme ka kodo fana ka dugula shini mbe songo video ke kwa ni tama do akoro Mali on ni de kumambulu ka irawla ngate muri boko de fana la ni ndeni nyin toltolle Evelyn Jackie ni ngi muri boko de ka sunguru de fleni ni asoro ani muri boko ne te nyoko fe debi muri boko ne ni sunguru te ga damna dorema ay Mali ayanga impota ka do nyin kurala ka daga sunguru bawma ko te foila jena yako ala se ka barka do la mogo de sara misri dawla aw nana utaka oke aka kulushi nyana jelai baya flay Mali warbe ga ta baya de labi Mali warbe ga tu pentulu de labi wallahi alati anya awbulu ima ya fadin be taraka udda faduna sina samara de kara awyi aw kara faduna jagadi bet kara awla billahi tallahi aw malo chogo be jugani Mali president be tay na ma ke okoro Mali on ka foma tu abe malo ayere malo la ka bayre parce que malo be ka sura ama de ka ke Mali mo shikila ka jamana dugu dugu tege ka élection contre ko mo bali kute bo akera e asimi de klela ka région ku bali kute bo ka décision ereta ka sira de beteke akera e de klela ko kayika ote bo ko nu ira dro ku be mene shona kidal ni tomotu bina wakati na tero kumbe kidal ka oto ka bo kumbe gawga kumbe na Bamako ka tlaka taw mais eta la teke kunga be fle Mali on yakoro ambe do de kala ka herege Mali dro Mali en febe Mali abe flo nyakoro ay Mali na flo ta ka kabe asumo be tay
a yɛrɛ bololo bɛnkɛ a y'o kɛ ambassadeur o photo filɛ nin o fana muso o de filɛ an ka ministre de transport la o bɛ ka jamana nafolo ta k'i tulon a la foyi tɛ bɔ a la wa hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen ala ka hɛrɛ kɛ mali ye malien fɛn bɛ faransi italie espagne angleterre amérique kanda ka wari ci ɲɔgɔn la a bɛ senweb application télécharge n'a télécharge a bɛ ne ka corps modo urgent 10 € bɛ na o y'ale ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ mali la sénégal côte d'ivoire cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garanti ka n'a wari ci ma a b'a sɔrɔ orange money na sur place waati o waati jabɔ a bɛ wari ci dɔrɔmɛ kelen aw t'a sara